An balma lamenikela ou salam alaikum ou klobe radio Bamako 24 de Kana ka bon Mali konana munu bi kan lame jamana fan fan jamana kononi jamana ko ka u bela jele foni ka ko nyumandon aw sogole ba ka radio Mandila Bamako 24 min be na be kuna foni lateme aw bela jele to la jema dongodo abalma ke na udenga Abdoulaye Kwalife ka soro nyema ba ni ya suru beteli ka jeje sarila ale bi ka bara u bela jele jete mine ka u foni ka ko nyumandon faso kononi faso ko kan doere taw maka usigi ni ga ko kuna foni makono kuna foni daludo cheni ala israyen ka kuna foni gere an sigile flekene kan ode kan be bi kuna foni la sotuma be ba talika alamsa mina beneme nadrasa kalo flana ambala ka fo février kalo biyo kleta ani kele de ka be bafla ani mugani kele sama farafingalo be ni asurba talika rajaba makono na fotogora la selaba ambala ka fo biyo kle muga ani sheginde jatela sankalo worona do hijra samba kele kemenani ani binani flasanu dugo de bike alaka nyeka dama bakurumba fola be kuna fonu fle kaulana ka fo kunungo wulikejo kebao olu ye wulikejo ta kaseka gelata ka nyesi jensergane ka kelebulo mimbanga jamana ko anoye minismai olu ma duaza marabulo kono ko keracho la kuna fonu yenye foli kola anga jamana kono be miye jamana kuni koro eladi bino werkata ale denga no yebuba ketai o tumbe fanga ka bulo ka ko bulo bora le kana kuna fundo yenye foli kola kata sebe anga jamana kona na miye mara ministry ale ayira ka fo ko miye kado ka fo kala tabinkanga kanga jamana kona na milliard be konontoni woro ko bina do dafe kuna fundo yenye foli kola nunu de bina ka kuna fola baba be ka fara kuna fone wera obina farana la soma bolma ka na udenga fa Abdoulaye Klubali ala ka nyeka dama kuna fono amba damna kala na ka fo kunungo wulikejo keba uye wulikejo takanyesi duaza jenselani ka kelebolo mimbe ni asuru minismai ulu dagairo doma akone ngira so minisma kelega chaula mamu gambunyango ka kasara tani kenya suruma munu meni ya surulu banana kasangani kuna funu ye manima to ala folo kasangani jete kumfola ye folo ambe dugo ke machine kana to akosenfe ayira ka fo koni wulikejo ngoni senfe kuye kasara la se minisma ka kelega chauma kelega chamu menu ni asuru no itoko kelega chauye munu mbanga jabana kona na lakana ere ubambali kama kuma mena no kera ambala ka fo minisma ma toture ukela ka wulikejo ka wironi bere ya kuka avion no esana kunu ko lubla sana fe kele ere kama mi ka do fo surai ka damene kunu go fitira be fo na bla surala kana se fo biso mara jona ina uye wulikejo konenge kuna fununa kuye machamande wulikejo keba ujadi wala keba ula ka chamande de borondo machamanga fola koni ngoni seve kuye gelata kanyesi jadi wala tigila machamamba de ma sekazakadu ubesena kuma kulumara chederebi machamanga fola kone mara nunkone na biko wala jibu keba ubika kado dangari ka jesi mauma no emochi marabulo ebi kata se yoro chamama minisma kone ayira ka foni ala sonama udlut nu toto blende ulika jami tumbu fesena ni kura wera de farale aka sango basigi de lafia obiseka mara kaseka de unsoro chogomina obiseka lakana jekulu ere kaseka usora kuto uka bara la chogomina ni ala sonama kubina obara obale ile sigi sengambe dugo deke fonfe basigi kanya sanga jamanama ala ko sobati namburai ambalona ka fuanga jamana kuni koro Ibrahim Bakar Keta kura ale denga no yebuba keta e kamini fanga d'Afrique ale tumbe ka do ka fo fanga ka buluka ko soeke aire akabara tumbe nembe afa Ibrahim Bakar Keta o kerefe kuluba fama sigero la kwa tumbe jamana kuni kerefe inafo ka do blasale ke baddo ngal nasura ka talu tumanja hakla chama tubeta ka da joro tunga bola kuswe mamina ne jamana kuni kora no yasuro ya fai Ibrahim Bakar Keta ka fanga d'Afrique ko fe akundi ka siga tayroshi ka don ka fo fere obale ile tikara fatara fragaru la kana ka surale ire kon sene ka tayrola nga kasangani seratiwe ulikaja ukele kofe ko buba kwani kwa kana blala ka ben février kalo nkile sabama ukera sobe kamina kana blala ambala na ka fo akabe folita kanyesi ulikaja minkara kanyesa alema serati munu mbe nulu yede menya takanyesa alema kabe folita kanyesuma mamina na ukera buba kwani kuna funo na kacha maliko none wachina ko watikele to sena oya suranga franyila fanga manyemau odu yesebevura bo severa mbeni ya surukanga jamana kundi kora ere Ibrahim Bakar Keta kale ere blaka makama konana oba yira ka foko jamana bina la kodon aka jamana kundi kora la aka haga fonfe beni onaka kan kasaka blobulo ka ko badau ale osebevura ere tekano blaka ban ambe dugo deke fonfe basigini la fianga jamana konana obina sira usrafe ala ka keti namburai ambalona ka fo bi anga jamana konana bere gelebe yira nyiningala basigi bala chogolimba anga jamana konana kelebe nga franyela fanga mbeni ya surulu kanga feraba liletika ka kalata labe ulu kwani ube ubara ula miye kado ka fo mara ministry la yera do sefe ale dasira maka ira ka fo
ko mi ka do ka fo anga franyela fanga mi ni ya soro no bara ubuna kunje ni kalata yi ko kalata yi ko labe milliard bi kononton ani milliard woro e ka do milliard nan de ba je milliard kemena ki ka do ko de kanga do kalata yi ndafe o kuma mi fora politiki ma ka ta se ma chama do be ka yire ka fo chenela ka kan ko e musaka bade anga jamana ko na ko manga ta ako dafe beregele be yo nyiningala do ka fola ko ni mimbe ka fo mara ministry febi ku ka fere be letike ki ka do ko nga cha kusebe kalata yi ngone ka musaka manga se ni beregele ma beregele be ki tafo ambe dugo de ke fe basigin la fianga jamana ko be na stra fe ala ka nga jamana blau mene kono na mburai ambalana ka fo Sirban kasara do niya suru kera fana siraka mimbe niya suru kera kado ka fo tarata do o kwani senfe kuna funu ya ireka fo kardo e kada leni mobile miseni do ulu kwani tumira tunyo na kari ngoni feraba letike fo kata foze dinga konena nga mingera la nisuja ko bai e kado mama kasara nina mie mado kwani ulu kwani mbashira doni nga uyere maka kojungu mbai anga chebo tumba kene ka kasanga ni shaga guitaka krofo we ambe dugo deke fenfe kasara ya rabbi ala kankisi kasara ma anga jamana kono namburai ambalona ka fo bi belegele be yiranyini gala kamini ka do ka fo kalonani bonyango ni ayo kona na frabu kwani ale datugura kuna funu kuncharla famba le feka nyasi frabu kuma ngambe do mene ko be ko yingoni abura frabu ire damana ka ka do free marabela gele una tabela gele frabu mi ni asoro daminena matamanyina ne be frabu ko be chogodi ambalma ka do bambulo ni watina ambalma ka ebimi nabe frabu bi ambalma ka frabu kamini wati jan frabu mine na kana sembe wati mene ko bi kuna funi be kumbe frabu ka ngani watina be pane do bi mawbuna yini ke nyina frabu ko frabu bilama alakana na de wa frabu bi chogodi bi abla ya mi fo frabu koni bilama an takera anta adon amban ko yomi ble katan jaromna ablay frabu ko ba to la de depuis le 6 octobre 2020 funu wasini na mi kuma na mi sala na mbaga kuma ife frabu damna ni do amase ga dabla ali 600 ni kumbo marfak se village ablay frabu fo de mebo agelala no de finyana anti kuma langulo fofio ni frabu labla la akade ande frabu ma labla folo de abla amba finyana ga fo jamana nyamo o ka ko lage alfa nyina bini ke farabu ko de on faw am baw am bela jeli am be kama de gone bianno anta do alamba ga chumna mo tiga bo mo tiga du ni boli funi bora ul masil tabofe ni duni funi duna ulufe sira minani du kallu nani afla kallu nan na ko mo tiga bo kaminu ye farabu ko mine maw jenna ka banga pomunu karla ulu tere ka do ka bo kata ina fo farabu ni shola che walma farabu ni yoro wero che sira munum be no olu shitse ka donga bo alibi ablay nango gela bandala di farabu ya o gela de be andala ni ay amba fo ka man labla sira de man labla sira de nana depuis le 6 octobre 2020 fo 6 ans sira ma se kabla kabo farabu kata sugulu teka ke kabo farabu kata do firu teka ke mo de teka bo fiu iteka do fiu oni dona avion na de ou bien ni bora avion na o do se tawnye o te am fina bolo ablay ya jete na anga do firi konna fene ulu fene geladu ulu fene dala e ka lage ablay ka isigi burshi konna na me ali ka dogo so ka ta ka tiga balu tubinoi o e gelay e ka anga do firi konna la ka bo do firi kilo kile ka bo dugu konna na ka a 1 km e ta soro kulu marma en fait du dali do tudi kono ki ikon ponani mi karla ashima se ka glafolo ablay amla ni doge jamana nyamo fe no bi se ka affaire ke tugumuna yala sa frabu kurani mo gomnu flanye dogo firi mirila ni u se ka affaire ke pour que u se ka balu soro tugumna sono fleurom na bi balu full tu bolo bi assistance alimentaire u kun taraka ta ko uyi o dona kana se bi kono ma tienra la o ka balu bana full de tu bolo be man man to ko ila e bi mi yara kare awnya ble ba do frabu kurani kamunu bi dogo firi miri kono il faut que u ka retourner kana frabu kurani o kana kana usigi no sono anga balu jenna so jenna full de te ambulobli na ulu sira kana kana usigi frabu kurani na oni ke sababu ye u do ne se ka bara do kege yala sago se ka balu jamana de don de ke jamana se ka mo ta de jamana kono mo kacha jamana dugu kacha jamana dinga cha ambe bolo mi ngana toro ka somia dumi ka gere yal ma bise ka sigina ka fo neni ko torata est ce que somia na ke do gofrina mara kono sango frabuna lamini re abla ibuna ramande bi feno joro alaba anoya an bi se ka feve go bi afle tableau mi kana continue na somia tuna se ka frabu atuna se ka do gofri parce que ni a jete mene anga furo era munu be no frabu kolo furo era 500 hectares ka fara arabiyo no fem munu farale do nyonka ni u fara nyonka ka hectare bakele ani keme durula o e frabu era dronta o yoro ene ani malo dingili matike ola
an filɛ sira mun kan ni jamana ɲɛmɔgɔw ma plan tigɛ n'u ma fɛɛrɛ wɛrɛw tigɛ farabugu n'a lamini ka fara dɔgɔfiri kan k'a daminɛ Goma ka taa bila fo dɔgɔfiriba kana kaw 6 kaw 7 kana kaw 1 kana kaw 2 kana kaw 3 kana Jida kana Bamakɔkura a si de tɛ se ka sɛnɛ kɛ nin cogo in na mɔgɔ si de tɛ se ka bɔ Ablaye farabugu yɛrɛ dɔrɔn tɛ bilen dɔgɔfiri bɛɛ de minɛna mɔgɔ si de tɛ se ka bɔ n'i bɔra dɔrɔn i ni marifakisɛ bɛ segin jamana bɛ se ka kɛ tan cogo la e k'a jateminɛ ban sisan k'a daminɛ dɔgɔfiri yɛrɛ kɔnɔna na ka taa malo bi hakɛ min na a jateminɛ sisan malo 65 fo 70 min fɔ malo la a tɛ yɛrɛ n'a banna a sanda tɛ a tɛ yɛrɛ Ablaye gɛlɛya de bɛ ka fara gɛlɛya kan an bɛ min ɲini jamana ɲɛmɔgɔw fɛ u ka affaire kɛ yalasa nin yɔrɔ in bɛ se ka bali cogo min na anw tɛ foyi dɔn ni sɛnɛ tɛ an bɛ se k'an ka sɛnɛw kɛ cogo min na hɛrɛ la. An balɔrɔ k'a fɔ ni tun ye an balimakɛ dɔ kan ye ka bɔ Farabugu nin gɛlɛya in fɔbaliya tɛ wa mɛnbaliya fana tɛ an bɛ min fara nin kan u ka wulikajɔ kɛ dɛ n'i y'a mɛn jamana walima ne ye ɲɛmaa ye ne ye kɔma ye a bɛɛ bɛ kɛ fɛn min nɔfɛ o jamana de ye k'a sɔrɔ an ka jamana sariya n'i y'a lajɛ an ka sariya sunba min ye u gafebaw ye olu b'a yira k'a fɔ ko jamana de kelenna bɛɛ lajɛlen ni lakana de ka kan jamana maa ɲɛmaw fɛ k'u sigi bi an t'a dɔn bɛna fɔ fɛn jamana bi ka ɲɛsin mara kɛcogo ma u ka fɛɛrɛ bɛlen tigɛ n'o tɛ ko in kɔni a bɛ ka taa gɛlɛya bolo kan dɛ n'a fɔra jamana ko n'i kɔrɔ Elhadji Ibiribakary Keita kunungo ni bi cɛ maaw b'a la k'a fɔ ko hali an k'u ka to ten jamana de ka mara dilen sɔrɔsilakaw ma caman b'a la ka taa nimisa minɛ kɔnɔ na o ye dabalibanko de ye ala k'an ka jamana basigi n'an bɔra ye an b'a lɔn k'a fɔ bi sugu kɔni n'i y'a sɔrɔ o ye sanfili sugu ye a kuma kɔni cayalen bɛ dɛ kunungo yɛrɛ fara ɲɔgɔn kan baw kɛra sugu ɲɛmaw caman ka taa se sugulamaw yɛrɛ ma u ni kunnafonidilaw ka taa u bɛna fɛɛrɛ min tigɛ u ka suguko la an ka maa ɲɛma dɔw kama sugu kɔni an kɔni sugu daminɛ kuma mɛnna dɛ kabini an na musokuntigi tile Manjo Konatɛ kabini o tile ni sugu ko nin daminɛ sugu nin tun ye ɲamanbɔnyɔrɔ ye sanfili ɲamanbɔnyɔrɔ u ye Kwadiga ani Selo min bɛ dugutigiya la u sera an ma sugu kɔnɔ ayiwa ko sugu kɔni dira an ma nka ɲama mɔgɔ tɛ se ka sigi ɲaman cɛ la an kɛ wariw kɛ ɲɔgɔn kan an ka di u ma u bɛ ɲaman cɛ ka bɔ sugu kɔnɔ n'u ye ɲaman cɛ an bɛ sigiyɔrɔ sɔrɔ ɲaman cɛra k'a ban ni samiya donna ji bɛ sigi a yɔrɔ la u tilala ka na k'an ka mɔgɔ sɔngɔ dun an ye wari sara mɔgɔ min ye wari sara n'olu ntanyana mɔgɔ tan mɔgɔ fɔlɔ min y'a san o y'i bɔ a la ko mankan bɛ yɔrɔ nɔfɛ ko mankan bɛ yɔrɔ nɔfɛ o y'a feere a feerela min ma o fana y'a ka sabanan ye minnu y'an na sugu kɔnɔ sisan ka polisiw bila mɔgɔ kana don sugu kɔnɔ cɛ kana bɔ muso kana bɔ u y'o wale de kɛ ayiwa an kɔni b'a yira faamaw la k'olu lamɛn sisan u ka yɔrɔtigi wele a kɛ baara jɔ sanfili sugu anw de ta don a dira an ma hali sini an sigilen b'a kan n'u ma u bɔ ye ayiwa o hakili tɛ min na n'o bɔra a la faamaw nɔ don dɛ ne tɔgɔ Segaba donc n bɛ min fɔ ka fara musokɔrɔba ka kuma kan sugu in ye sanfili ta ye an bɛ weleweleda min kɛ faamaw ye Sena Mali mɔgɔw an faralen don ɲɔgɔn kan ka ta Kayi fo Kidal bɛɛ bɛ kɛlɛ in suguko kɛlɛ in boloda tile 2 in na sanfili suguko u ko hali n'u bɛ wuli sigida la sanfili dɛmɛ ni suguko kɛlɛ in na u bɛ wuli ka na sanfili dɛmɛ ni suguko kɛlɛ in na an bɛ min ɲini autorité fɛ u k'a fɔ mɔgɔ minnu bɛ sugu bila ka na population bali k'u ka feerew waleya donc ka bɔ terrain kan sugu ye sanfili ta ye sini 17 000 habitants i tɛ yɔrɔ lotissement kɛ yɔrɔ si n'i ma sugu di ma misiri di yen nɔ misiri ka kɛ an bolo o ye tiɲɛ ye mais sugu t'an bolo an bɛ taa sugu sigi min donc n'o o lotissement n'o fɛn kɛra sugu ma d'an ma an ka sugu bɛ min an bɛ min ɲini autorité fɛ k'an ka sugu yira an na rapidement bon an tɛ yɔrɔ wɛrɛ franchi min an bolo tɛnkunnen bɛ yɔrɔ min ma k'an ka sugu don o de y'an ka sugu ye wa an b'o de fɛ bi an b'o de fɛ sini bon n'u ma a waleya ni min bɔra a la fana ayiwa Sena Mali ko k'a fɔ a ɲɛna ko n'aw min bɔra a la ko aw o kɔni a tɛ kɛ mɔgɔ ma si bɛ bɔ o kalama Sena Mali ka welewelekan don. an b'a lɔn k'a fɔ ni tun ye kunungo u ka fara ɲɔgɔn kɔnɛ na sugu ɲɛmaw ka taa se maba caman ma minnu tun bɛ kɛnɛ kan u bɛna wulikajɔ kɛ u ka suguko la an bɛ dugawu de kɛ ala ka bɛnɲɔgɔnya ala k'o sabati sama kɛra maa min fɛ ni y'o kasitola ye sama nɔfɛ k'a sɔrɔ a ma to n'a bolo a ɲɛ bɔ ma fɛ de ala ka hakili ɲuman d'a ma n'an bɔra ye an b'a lɔn k'a fɔ bi min ye i ka dɔn k'a fɔ tannikɛsegiw bɛ kɛ duguba kɔnɔ na mɔbili min bɛ yen n'i y'a sɔrɔ n'o ye sotarama ye k'a dɔn k'a fɔ bi a baarakɛlaw y'a yira k'a fɔ ko gɛlɛya caman b'olu kan u ka kɛtaw kɔnɔna na a baarakɛbaw kɛrɛnkɛrɛnnenya parantiw ni a chauffeur yɛrɛ bɛɛ lajɛlen b'i ta fɔ an ka da u ka sira lamɛn. ne tɔgɔ ko Mamadu Fofana ne ye paranti ye baara o baara n'i b'a la i bɛ cɛ sira la mais client b'an sɛgɛn kojugu quoi i n'a fɔ warimisɛn ko yɔrɔ quoi ni min bɛ don dɔw bɛ don ni 400 bɛ don u t'a fɔ f'u jigiyɔrɔ u bɛ sɔrɔ ka wari biɲɛ di 400 ta k'a di mɔgɔw bon n'i ko i bɛ kuma u b'a kuma caya ko wari wɛrɛ foyi t'olu bolo ni nin tɛ n'i b'a minɛ i k'a minɛ n'i t'a minɛ i k'a to mankan ninnu caman bɛ sɔrɔ olu sababuya de la. Sama Jara u yɛrɛ u ma paranti don da la wa sabula u ye paranti kɛ mɔgɔ na sugu bɛɛ bon client fana bɛ to ka parantiw dɔgɔya mobili kɔnɔ paranti y'a kɛ tan paranti ma kɛ tan e yɛrɛ wolomuso de n'a ɲɛna ɲɔgɔn bolo a bɛɛ bɛ ɲa
ɲa sotarama fila a bɛ ɲa bɛɛ de ma ne sotarama ye tile kelen bila Bamako yan bɛɛ b'a nɔ ye Bamako yan nɔ. Ne tɔgɔ Dominique Jara ne ye paranti pajajow b'an sɛgɛn ipi fɛnɛ wa misɛn ko ka gɛlɛn quoi namu donna 55 ye wa namu donna 40 ye ne ko n'a sɔrɔ 30 bɛ se ka ne ko tante a b'a kuma caya n'a parce que 55 ye ni ye 40 d'a ma ni y'o 5 tɛ a b'a kuma caya bon ipi fɛnɛ polisiw b'an sɛgɛn dɔw bɛ parantiya la diplôme b'a b'u bolo. Ne tɔgɔ ye Alassane Bagayoko an b'a jɔyɔrɔ dɔw la polisiw b'an minɛ an b'o wari sara o tɛ kɛlɛw ɲɛsira la an bɛ se ka tɛmɛ yɔrɔ dɔw fɛnɛ na dɔw mɛtɛrɛn o fɛnɛ ye mɔgɔ jigiyɔrɔ ye donc a ko ka nɔgɔ komi a ka gɛlɛ cogo min na donc an kɔni bɛ min fɔ an balimaw ye vraiment u ka sabali an n'olu bɛɛ de ye kelen donc u ka sabali an ka baara in jateminɛ ɲɔgɔn bolo pour que a ka se ka nɔgɔya cogo min na o kɔni de ne ka kɔrɔfɔ ye Ala sago aw sago. Ne tɔgɔ Ablaye ne jamu ye Sugore ye quoi jɔlen turu la n'i y'a fɔ client a y'a don ni warimisɛn ye dɔw bɛ yen i b'a fɔ k'u bɛ ɲɛ yɛrɛ labɔ quoi ni mobili min jɔra turu la client bɛ se k'a fɔ parantiw ye a ye warimisɛn ko f'u ye o bɛ dɔ bɔ a la quoi mais Sénégal fana b'u sigi a kuma bɛ wuli dɔw bɛ kuma dɔw tɛ kuma bon o ye dekun dɔ ye quoi o bɛɛ bɛ paranti kan mais paranti est ce que bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ ko paranti ko nafa b'a la sotarama tɛ se ka boli ka taa ka segin ka na teliyara ni paranti tɛ. Ne tɔgɔ Arama Kulubali tiɲɛna patante o bɛ k'an tɔɔrɔ dɔw ka dɔrɔmɛ 5 yɛrɛ tora ne kun kunu ko a ye ne ba nɛni ka ne fa nɛni mais tiɲɛ yɛrɛ la ne ma se ka foyi fɔ a fɛ ne kɔni ko a ma k'a ka yafa ne ma tiɲɛ yɛrɛ la a kɛli kɔni a man di ne ye ne ka taa n'a ka dɔrɔmɛ 5 ye mais ne ba nɛni ni n fa nɛni a man di ne ye o k'o dabila tiɲɛna o tɛ bɛn ba nɛni ni fa nɛni kɔni tiɲɛna o tɛ bɛn an ma o k'o dabila n'o sera k'o dabila o ka d'anw ye sinon an ba nɛni n'an fa nɛni o kɔni o tɛ bɛn an ma dɛ tiɲɛ yɛrɛ la o kɔni ka d'an ye Ala sago Ala sago. Donc Fali Kulubali parce que fila ko k'u jugu ka kare bɛɛ la an t'u segu jugu ka kare bɛɛ la an t'u bɛ baara kɛ ni sotarama de an t'u sera mɔgɔ jigi kare bɛɛ la an b'u jugu ka plaki de la u ye ko k'u jugu kare la an segu jugu kare bɛɛ la u k'a jateminɛ sotarama tɛ taxi wa se ka taa mɔgɔ jigi so dɔw donna sotarama kɔnɔ o tɛ sɔn puseli ma ko fo k'u puse ka ɲari mɔgɔw dun ka se an dun b'an gulon ka taa polisiw fana b'an minɛ an se ka yɔrɔ la u ka an ka baara tɔgɔ ma an bɛɛ bɛ ka baara de dɔn an n'u ka dun ka baara sotarama parantiya de. Amadi Tarawele bon bi tɔɔrɔba yɛrɛ min kan ka bɛ o ye polisiw ta fanfɛla ye bon u ti contrôler ka a kɛko la quoi i fana polisiw yɛrɛ bila la baara min na o t'o kɛ wari dɔrɔn u b'a minɛ papier ko ti kɛ fo de i ka wari di i ka taa o tɔɔrɔ dɔrɔn de b'anw kan bi sinon tɔɔrɔ foyi t'an ka sotarama baara la bi o kɔ. Ne tɔgɔ Banjugu Tangara an yɛrɛ kɔni kɛlen don mɔgɔw bolo sa i b'a fɔ ko c'est-à-dire i b'a ko wulu an tɛ se ka don misiri kɔnɔ an tɛ se ka seli bon an bɛna baara wɛrɛ min fana na t'an kan yan an yɛrɛ tɛ ɲɔgɔn bonya fana et puis san wɛrɛ polisiw yɛrɛ fana t'an minɛ da la bon chauffeur kun ye mais an kɔni ka faamu yɛrɛ kɔnɔna mun ye client k'a jateminɛ u den n'anw ye an n'u den t'anw ye kɔni u k'a dɔn u k'a fɔ k'a dɔn fana k'a fɔ hadamaden Ala bɛ se ko bɛɛ fana na u ka sabali u ka hinɛ anw na jagoya tɛ dɛ an m'u deli yɛrɛ o kɔni na. An b'a la k'a fɔ ni tun ye sotarama baarakɛbaa dɔw kan ye sango apprentilakaw gɛlɛya min b'u kan ni tun y'olu kan ye o sen fɛ an bɛ dugawu de kɛ dɔ ka fɔ ɲa ye dɔ ka fɔ cɛlakaw ye a caman fana bɛ yen olu ɲɛkisɛ i b'i tɛgɛ su a la k'a sɔrɔ u t'a dɔn fiɲɛ wulila dɔ ka fɔ ɲa ye dɔ ka fɔ cɛlakaw tiɲɛ don dɔw fana bɛ don sotaramaw kɔnɔ na a b'olu kɔni kɔnɔ u ka sokɔnɔna u sigilen b'u ka salon kɔrɔ cogo min na walima hali salon t'u bolo yɛrɛ u ti fariya min k'u ka du kɔnɔ dɛ u hakili la jama kɛlen ka ɲɔgɔn sɔrɔ mobili la an ka taa nin yɔrɔnin na dama sɔn nin waati nin jɛ fɛn min ye waati kunkurunin dama ye olu ka mankan tɛ wuli walima olu ka sengoya tɛ wuli olu kɔni mana don mobili kɔnɔ gɛlɛya o gɛlɛya b'u ka du kɔnɔ a bɛɛ lajɛlen bɛ wo maaw kan walima k'u bɛɛ wo mobili parantiw kan o fana b'a la dɛ an ka sabali dɔ ka fɔ ɲa ye dɔ ka fɔ a cɛlakaw ye an bɛɛ ka dɔn bi waatinin kunkurunin dama ne bɛ jigin ka bɔ i kunna ne min b'i kunna ne fana bɛna taa an ka ciw fɛ na an ye u hakilaw ta a dɔ bɛ dɔ la bɛnɲɔgɔnya u bɛ sabata kɔnɔna na n'an bɔra ye tuma min na nin waleya ninnu bɛ sen na kɔsa in na mobili bolibaw mobiliw caman tun taara grève la k'a yira k'a fɔ fanga kura min sigilen bɛ bi k'u bɛ ka yira k'a fɔ k'u bɛna sira musaka i taatɔ la siratigɛ yɔrɔw la yɔrɔ minnu bɛ yen n'i y'a sɔrɔ fanga ka cɛsigiw bɛ yen n'i bɛ wari sara ka taa o billet min tun bɛ ta o tun ye 100 ye mobili dɔw la dɔw kɛ ca ni o ye a tun bɛ ta n'i y'a ta bi i bɛ taa ka segin ka na fo ka taa bɔ bi kɔnɔ n'i seginna ka na i bɛna o kelen yira i bɛ tɛmɛ nka k'o bɔra la wa baara bɛɛ lajɛlen bɛna daminɛ arabadon yɛrɛ baara bilaw kun kɛra kama kan o n'a tabale fanga ma sɔn ka segin a kan ko a baara kɔni k'a bɛ sigi sen kan min ye ka dɔn k'a fɔ AGEROUTE o ɲɛma n'i y'a sɔrɔ i Lala Koyite ale b'a ɲɛfɔ an ye an k'a lamɛn. An ka ɲɛmɔgɔw y'a ye tun k'a fɔ min don a tun bɛ se ka an ka transporteurs degun dɔɔni u ma dege a la olu ye concession kɛ u y'a essayer ka sɔnɔgɔya kɛ transporteurs ye k'a fɔ an bɛ 100 ɲini aw fɛ 24 heures kɔnɔ ça veut dire tile kelen kɔnɔna na 100 dɔrɔn o ye mobili fitininw ye ɔ mobilibaw olu ta fana bɛ a dan ma
24 heures kɔnɔ mais an nana a jateminɛ k'a fɔ anw ka recette n y'a fɔ cogo min na autorité routière recette ti bɔli kɛ pour que ka gouvernement dɛmɛ Mali siraw ka se ka entretenu ka ɲɛ anw bɛ farankan min fara gouvernement boloda la o tɛ ka sɔrɔ presque donc sisan salon depuis salon ne ye kalo 2 kɛ communication na sɔnni journal ka kɛ ani journal kɔfɛ k'a fɔ an bɛna loi in waleya ma an ma date fɔ o c'était pour que a kana balo la o kɛra salon kalo 2 kɔnɔ donc ɲina depuis san daminɛ fana an ye communication ninnu daminɛ k'a fɔ sisan kɔni an ye min fɔ ka kɔrɔ an bɛna waleya nin don in na don fɔlɔ fɔra o bɔra ma don filanan fɔra an y'a waleyali daminɛ mankanw bɔra la an ka ɲɛmɔgɔw y'a yira olu bɛna ɲɔgɔn ye an ka continuer ka mɔgɔw la faamuya parce que mɔgɔ caman de y'a fɔ a ko balala olu la olu t'a dɔn u t'a kalama a ti bɔ a ma inshallah an y'a reporter sa k'a bila février kalo in tile 17 la o sera donc février kalo tile 17 ni ala sɔnna a ma an ye min fɔ péage par passage o de i tɛmɛ o tɛmɛ i bɛ poste sara o de bɛna lawaleya ala sɔnna a ma an b'a lɔn k'a fɔ ni tun ye lalakan ye i tɛmɛ o tɛmɛ misaliya la ni maa min bɛ yen n'i y'a sɔrɔ i bɔ Bamakɔ da fɛ n'i bɔra kasi la hali n'i taara turu cɛ a ka yɔrɔnin bɛɛ ka segin ka na i tatɔla ye min sara i bɛ segin k'o de sara nin ye gɛlɛyaba ye dɛ jamanajɔ don tiɲɛ don nka daduman ka fisa ni juru ye o tiɲɛ ye tɔnɔ dɔɔni ka fisa ni bi n'an yɛrɛ fa ye n'a fɔra k'a fɔ jamana kɔnɔ n'a jɔli ka se ka n'a kɛ ten jamanajɔ tɛ dɔnkili ko ye ka girin ka n'a bɛɛ lajɛlen kɛ ten ko 100 dama 100 tɛ dama ye dɛ dɔ de bolo e ka dɔn ale bolo foyi tɛ nka dɔ bɛ mobili kɔnɔ la ka taa walima mobili dɔ bɛ dɔ bolo 100 u t'a dɔn ale b'o sɔrɔ cogo min na tiɲɛ don a bɔli kun ka taa o kun ka ɲi ka tila k'a kɛ i ta o ta n'i ye siɲɛ 10 kɛ i b'a 110 sara o don kelen o ye gɛlɛyaba ye ala ka hakili ɲuman d'a ma n'an bɔra ye an b'a ladan k'a fɔ bi min ye jɛkulu ye an ka fara ɲɔgɔn kan ka tila ka yɛrɛ lakana ka se k'an ka sigida k'u jɛya o kɛra jɛkuluba dɔ kɛ hakilila ye jɛkuluba min bɛ yen n'i y'a sɔrɔ u bɛ wele ko association limite olu fara ɲɔgɔn kan yirimajɔkaw fɛ yen kɛnɛyasoba min bɛ yen n'o ye asako ye ka taa saniya ta ni ka ɲɛsin o ma kulu in yɛrɛ secrétaire général n'i y'a sɔrɔ ye Sulemani Woni an k'ale lamɛn. Ne tɔgɔ ye Sulemani Woni n bɛ yirimajɔ yan nɔ n ye gestionnaire ye association in kɔnɔna na ne ye a secrétaire général ye président fana kɔfɛ baara o baara bɛ hakilina ko ye hakilina ɲuman ye k'o bɛ ta association kɔnɔ o tabaga dɔ ye ne ye an ye hakilina in ta fɔlɔfɔlɔ asako ye kɛnɛyaso de anw yɛrɛ kelenw de bɛ furakɛ a kɔnɔ yan nɔ bon surtout an bɛ wagati min na sisan n'o ye banajugu in ye corona ko wagati don corona ko kɛlɛli fɛn fɔlɔfɔlɔ ye sanuya de tɛgɛko ani fɛn caman wɛrɛw an ye a laɲini ka na an yɛrɛ ka lakanaso fɔlɔ n'o ye an ka kɛnɛyaso ye ka na o yɔrɔ yɛrɛ sanuya fɔlɔ ka nɔgɔ bɔ yen nɔ yaasa kɛnɛya ka se ka sabati mɔgɔw ka se ka baara kɛ baarakɛcogo ɲuman na patients fana ka se ka na u ka kɛnɛya ka sɔrɔ a ma kɛ ni bana wɛrɛ sɔrɔlen parce que ni nɔgɔ cayara yɔrɔ la a bɛ na ni bana wɛrɛ ye. an b'a lɔn k'a fɔ ni tun ye Sulemani Woni kan ye kɛnɛ in kan CNJ min bɛ yen commune 6 kɔnɔna na denmisɛnninw ka jɛkulu bɛ n'o ye CNJ ye o ɲɛma Dante ale tun bɛ kɛnɛ kan ale ye kɔrɔfɔ min fɔ o filɛ. ne tɔgɔ ye Usman Dante ne ye commune 6 sifinnakaw ka ɲɛmɔgɔ ye n'o ye président CNJ wele bilala ma n tɔɲɔgɔn denmisɛnnin dɔw fɛ yirimajɔ yan nɔ n'o ye association limite ye ko u bɛ fɛ ka na kɛnɛya ni jɛya ta ka ɲɛsin CSCOM ma yirimajɔ n'o ye asako yire fana tɛ se ka sigi parce que ni baara sugu la ni a kɛ dɛmɛta sira ye denmisɛnninw bɛ a kɛ fɛn ɲini sira ye mɔgɔ min bɛ wuli a yɛrɛ ye ka na nin baaraba in kɛ ka fosew labɔ ka yɔrɔw bɛɛ saniya ka sɔrɔ dɔrɔmɛ kelen ma d'a ma n'o y'o baara kɛ o baara kɔfɛ i bɛ se ka dɛmɛ ta ka ɲɛsin a ma mais baara fɔlen dɔrɔn n'i ye dɛmɛ ta ka ɲɛsin a tigi ma a ka ca ala fɛ denmisɛnnin wɛrɛw b'u ɲɛmada o siraw ma k'a kɛ fɛn ɲini sira ye donc a fɛnw b'a laɲiniw jɛ quoi donc o de la an ma dɛmɛ ta ka ɲɛsin nin ko in ma fɔlɔ. an b'a lɔn k'a fɔ min ye ka dɔn k'a fɔ CNJ o ɲɛma ye o kɔfɛ kɛnɛyaso in yɛrɛ ɲɛmaba n'i y'a sɔrɔ o ye Dr Tembeni ale yɛrɛ tun bɛ kɛnɛ kan a ye kuma min fɔ nisɔndiyala o filɛ. ne tɔgɔ Lasina Tembine asako président de ne ka foli lase dugutigi ma ani ka foli lase minnu ye nin ŋaniya ɲuman in sɔrɔ ka na an ka dɔgɔtɔrɔso saniya u y'a dɔn k'a fɔ ko dɔgɔtɔrɔso ye olu ta ye o ye ko ɲuman ye an b'u fo k'u barikada k'u waleɲuman dɔn pour que u ka se ka na nin baara kɛ a ye fɛn dɔ k'u ye a ma foyi k'u ye hali dɔrɔmɛ kelen u y'u ka baara kɛ nimisiwasa la aw yɛrɛ ɲɛ b'a la kɛnɛ jɛlen donc an kɔni ma dɔrɔmɛ kelen d'u ma n bɛ min fɔ bana caman bɛ yen ni yɔrɔ saniyana an t'u bana caman yɔrɔ o ye jumɛn ye kɔnɔboli sumaya
donc saniya de kɛnɛya fanga fɔlɔ de ni sigida saniyara caman bɛ bɔ bana na bibi na n'i y'a jateminɛ dumuni ani kɛnɛya an ka dépense fanba bɛ taa o de la ni caman bɔra bana na o kɔrɔ ko caman bɔ dépense la denmisɛnninw olu de ye sini ɲɛsigiw ye donc u k'a dɔn k'a fɔ ko yɔrɔ saniya de kɛnɛya fɔlɔ ye ni yɔrɔ saniyara o ye kɛnɛya ni kɛnɛya nana développement bɛ na. An b'a lɔn k'a fɔ ni tun ye Dr Temeni ni tun y'ale kan ye Asako ɲɛma o kɔfɛ Yirimajɔ ka dugutigi n'i y'a sɔrɔ o ye an donyankɛ ni an terikɛ ye Njɔ Jara ale yɛrɛ tun bɛ kɛnɛ kan ye kuma min fɔ ye nisɔndiyala u filɛ. Ne ye n tɔgɔ Jara ye Yirimajɔ dugutigi nisɔndiya bɛnna parce que u caman bɔra u yɛrɛ ka welekan na an ye nin kuma kɛ a bɛ tile 2 bɔ ko a ka d'u ye n ka se yan denmisɛnw bɛ ko la ne yɛrɛ b'o la o ye nakun ye ka na o lajɛ ka encourager baara de b'an ta ɲɛ surtout a kɛlen bɛ ka kɛ min kama ko développement Yirimajɔ kan ka développer de a bɛ bɔ aw de la kosɛbɛ n'aw sera k'a cɛsiri a ko bɛ nɔgɔya bɛɛ ma o tɛmɛnen kɔ hali bi n b'a ɲini aw fɛ a ka to ka initiative to a ye a b'a organiser mɔgɔw bɛ bɔ a kalama a ka courage ta ka baara ɲini. o seli ma ni kumakan min ye o ye dɛmɛ ɲini fɛ a ko la wa. non ma dɛmɛ ɲini ko n ka se yen dɔrɔn k'o de ka d'u ye ko u yɛrɛ bɛna dɔn de di ka yɔrɔw fura ka yɔrɔw saniya ani ka fɛn dɔ di mɔgɔw ma ka dɔ ne kɔni bolo n'olu yɛrɛ bɛna fɛn di mɔgɔw ma ni ne tun bɛ se k'u dɛmɛ n b'u dɛmɛ waati n'a cogoya de don n'o tɛ u kan ka dɛmɛ initiative la u kan ka dɛmɛ hali cogoya wɛrɛ la min tɛ nin a kana bɛɛ da dugutigi ma a kana bɛɛ da responsable ma a bɛ se ka mɔgɔ sɔrɔ ka fara kan a ye o fara ne b'a fɛ ni ɲɔgɔn de ka caya dugu kɔnɔ Yirimajɔ ka bon fo k'a dama tɛmɛ ne yɛrɛ famana ka ni ɲɔgɔn ye denmisɛnnin groupement la u bɛ na 10 20 min bɛ yan bi a bɛ mɔgɔ 100 bɔ koyi u ye ne kunbɛn cogo min na u kun ka ca kosɛbɛ ala k'o kɛ ɲɛtaa ye ala k'aw sigi yɔrɔ wɛrɛ la ka a baara ɲɔgɔn kɛ n b'aw fo n b'aw waleɲuman dɔn. An b'a lɔn k'a fɔ ni tun ye Yirimajɔ ka dugutigi Njɔ Jara ni tun y'ale kan ye kuma kɔrɔmɔrɔ tɛ dɔ wɛrɛ denmisɛnninw bɛ baara min na bi n'i ye kolokuru file ɲama ka ye don dɔ wɛrɛ na de timiya bi olu y'u ta kɛ denmisɛnninkaw kan k'u jɔ jɔyɔrɔ min na o ye ɲɔgɔnnaw de a b'a ka nisɔndiya yira u sen fɛ ala ka nin ɲɔgɔnnaw caya n'o kɛra kabila bɛ bɔ nɔgɔ la bɛɛ ko ko fanga ka nin kɛ ye walima jamana ɲɛmaaw de nin kɛli ka kanw ye nka i yɛrɛ ka kɛta ye min ye k'o kɛ bani n'o kɛra a dɔ bɛ dɔ la n'an bɛɛ yɛrɛ ka fanga fara ɲɔgɔn kan kɛta a bɛ don ba la n'an bɔra yen an b'a lɔn k'a fɔ bi coronavirus bana kama min ye ka dɔn k'a fɔ maa caman bɛ yen min bɛ ka gɛlɛya yira baaraw bilama bɛ cogo di maa minnu ye n'olu dɔw ye yalayalabaw ye dɔw bɛ minnu bɛ feereliw kɛ bɛɛ b'i ta fɔ an ka dɔw ka sira lamɛn. Bon, ne tɔgɔ Usman Jalo, ne bɛ yala feere ne bɛ masque feere, an bɛ fɛn caman feere, mais pour le moment ko masque de bɛ a marché kosɛbɛ, an bɛ masque de feere. Bon, en ce moment tɔrɔ man ka o wariko de, parce que plus généralement wari tɛ mɔgɔw kunna sisan. Bon, ni wari tɛ mɔgɔw kunna a ka gɛlɛn wa minɛ sisan. Masque filɛ, masque dun ye protection de, a diyara ye a ma diya i kan k'a san. Bon, ni wari tɛ kun ka san, donc nous on est obligé k'a d'u ma moins cher dɔw la, an yɛrɛ bɛ dɔw di gratuitement, parce que an b'a dɔn wariko wari t'a tigi kun o de kosɔn a tɛ ka se k'a san. Donc à ce point an b'a di gratuitement o la. Bon, ne tɛ balo na, n bɛ balo na, parce que en fait ne yɛrɛ étudiant mais ne école tɛ n bɛ to ka na n débrouiller sugu la sinon ne yɛrɛ ka baaraba tɛ quoi ya ne ka travail secondaire de don. Bɔkari Keyita an bɛ nin baara in na bon sɔrɔ ɲɛnamaba t'a la famaw kan ka ɲama an ka baara kɛ ka ɲɛ quoi bon n'u ye baara n'an ye baara kɛ ka ɲɛ ne bolo baara tɛ jeunes bolo quoi bon o de kun ka di ne ye kɔni bɛ se ka mɔgɔ balo parce que a kɛra cogo cogo i mototigiw ka réserve la ma bon 200 bɛ to wari kɔfɛ n'i y'o mara a bɛ nafa ɲɛ ye. tɔgɔ Asiti Jalo ayiwa aw yɛrɛ ɲɛ bɛ jamana bɛ cogo min na jamana jalen don wari tɛ ka sɔrɔ mɔgɔ ka nan san ni nana debire dɔɔni mara n'an bɛ taa sanfɛ mara a bɛ jigi a bɛ yɛlɛ i m'a faamuya jamana u yɛrɛ k'a lajɛ sisan u ka dɔ bɛ nanfɛn ninnu na balo o nanfɛn a bɛɛ u ka dɔw b'u la a bɛɛ fɛn sisan mɔgɔ tɛ se ka foyi de sa se ka sa n'i taara tulu ta i b'a fɔ ko kilancɛ ye 100 kɔrɔna ko in ayiwa an y'a mɛn dɛ ko kɔrɔna bɛ a ko la dɛ mɛ an kɔni ma foyi ye u bɛ ka mɔgɔ dɛmɛ a ma se an ka yɔrɔ fanfɛla in na fɔlɔ dɛ aw b'u fo ye ko a ye fanta ye u ka debire ka na an ka yɔrɔ fanfɛla an bɛ lafiya bugu. An b'a lɔn k'a fɔ ni tun ye maa dɔw kan ye an bɛ dugawu kɛ bana komi n'a kuma bɛ senna ala k'an kisi bana in tɔɔrɔ ma o hukumu kelen kɔnɔna na min ye ka dɔn k'a fɔ kulu dɔw ye minnu bɛ yen n'i y'a sɔrɔ n'o wele ko ife mali olu ye fara ɲɔgɔn kɛ ka se ka maaw kɔni k'u lafaamuya ka fɛɛrɛ balile tigɛ bana in kan ka kunbɛn cogo di o kumatigi ye maa min ye u tun bɛ ka dɔn k'a fɔ min ye ka dɔn k'a fɔ surakabugunin na o kumatigi ye maa min ye o bɛ tali kɛ Adama Kuyate la an ka lamɛn.
hakilina tɛ dɔwɛrɛ parce que an bɛ coronavirus waati de la hali bi mɔgɔw bɛ yɔrɔ la minnu ma da coronavirus la hali bi c'est pour que bibi na an bɛ ka yala Mali fan bɛɛ ka kuma coronavirus kan bi ta juru tun bɛ Sikɔrɔ Surakabugu la an nana yan walasa ka coronavirus kunbɛcogo ɲuman k'a ɲɛfɔ mɔgɔw ye ani ŋunuŋunukan minnu bɛ coronavirus in kan k'a ɲɛfɔ mɔgɔw ye hali bi min ye tiɲɛ min tɛ tiɲɛ k'a bɛɛ ɲɛfɔ ye walasa hali bi mɔgɔw ka se ka u taabolo yɛlɛma an b'o de kɛnɛ kan bi voilà an ye baro kɛ yɔrɔ o yɔrɔ an tɛ dan information dir'i ma an ni mun ye baro kɛ an b'u ɲininka fana an ka nin baro kɔfɛ aw bɛna mun de kɛ donc n'u ye min fɔ an ye i b'a sɔrɔ kuma caman bɛɛ b'i kan di k'a fɔ an bɛna nin kɛ an bɛna nin kɛ 2 semaines kɔfɛ baro fɛn fɛn bɛ kɛ 2 semaines kɔfɛ an bɛ segin ka na de dɔgɔkun 2 an bɛ segin ka na ka n'a lajɛ n'a sɔrɔ u sera k'a bɔ a sira fɛ n'u ma se fana an bɛ ladilikanw d'u ma hali bi k'u bilasira parce que kuma caman i b'a sɔrɔ i n'a fɔ tɛgɛkominɛn dɔw b'a fɔ an ma se ka musaka sɔrɔ k'o san mais an b'a f'u ye a ma se aw ka tɛgɛkominɛn san a kɛra cogo to tasalen bɛ bɛɛ fɛ yen safinɛ bɛ yen minɛnkɔrɔ dɔ bɛ yen aw kɛ dɔrɔn tɛgɛkominɛn ye aw bɛ se ka aw tɛgɛ k'o la a ma se ka tɛgɛkominɛn san donc o bɛ kɛ sababu ye mɔgɔ caman bɛ tɛgɛkominɛn ni fɛnw sɔrɔ ka sugu a da. an b'a lɔn k'a fɔ min ye Adama Kuyate nin tun y'ale kan ye Sikɔrɔ Surakabugu wɛrɛ la u y'a fɔ cogo min na bana min ni kuma bɛlɛlen b'ale nɔfɛ ala k'an kisi bana in tɔɔrɔ ma n'an bɔra ye an b'a lɔn k'a fɔ seko ni dɔnkow kɛnɛ kan min ye ka dɔn k'a fɔ bi na ka se ka fɛɛrɛw kɛ festivaliw caman bɛ yen a kɔrɔ ye mun ye ka se ka an ka kɛtaw don ba la an danbe n'an kɛwale k'olu yira kɛnɛ ka kɔrɔfɔw b'a la min ye barolasigiw ye nisɔndiyaw b'a la fana an ka seko ni dɔnkow k'olu kumaw caman fɔ a kɛnɛ kan festival reggae min n'ale kan ka daminɛ o lajɛra senfɛ an ka seko ni dɔnko tigilama min bɛ n'o ye Salifu Keyita ye ale yɛrɛ tun bɛ kɛnɛ kan ko a bɛna ɲɛnajɛba kɛ nka a y'a yira k'a fɔ maa caman kun dimina b'ale kɔrɔ a bɛ yafa ɲini maaw fɛ Salifu Keyita ye kuma min fɔ kunnafonilaw ɲɛkɔrɔ o filɛ. N bɛ n bolo o ye ka taa Kidal kana bila Manigala Kader bɛ Kidal n'anw bɛ bamananw ni Wasolo ne bɛ Manigala pour dire que vraiment anw de ka ɲi ɲɔgɔn bolo quoi ni Alahu Taala sɔnna ma tout est prévu fɛn fɛn n'a ka kan dɛ pour que mɔgɔw kana bana sɔrɔ an y'o bɛɛ bila lasila o bɛɛ prévu la don sera ko 6000 mɔgɔ kelen 6000 cɛ ni muso ni na couple ye 1000 ni couple nana 1000 o bɛ bɔ a la quoi o bɛ kɛ nasɔngɔ wele kan bɛ n bolo de kɔni mɛna ni ma jouer yan parce que 31 ni fête ninnu na ne ka mɔgɔw de bɛ na ni ne Salifu b'a jouer u tɛ taa yɔrɔ si donc a san 10 de nin ye ne tɛ jouer Mali la donc ka yafa deli k'u fɛ u ka yafa ma. an b'a lɔn k'a fɔ ni tun ye Salifu Keyita kan ye an bɛ dugawu de kɛ a bɛna dabɔ min kama ko a kunba tɛ dɔ ye ka faso ɲɛta k'o lasabati ala k'a bila o minɛ kɔnɔ n'an bɔra ye parti politique bɛ wele ko MPM olu ye faraɲɔgɔnba kɛ adiɲaga ka tɔn ko don o faraɲɔgɔnkan la u ye lajɛrɛba kɛ doila droit farancɛ in kɔnɔ na o senfɛ u da sera kuma caman ma u kan ka baaraw bila bolo sen kan cogo min na o kɛnɛ kan banikɔ lajɛrɛ in bannen kɔfɛ lajɛrɛ in ɲɛmaya tun bɛ maa min bolo Hamidu don a ye kuma min fɔ kunnafonilaw ɲɛkɔrɔ u filɛ. ne tɔgɔ ye Hamidu Jara n sigilen bɛ Bamako n wolo yɔrɔ ye Bangoni Nangwala commune na bon bi an ka fara ɲɔgɔn kan kun ye parti ko de parti min n'a bɛ fɔ a ma ko MPM n'o ɲɛmaaba ye Hadi Ɲangadu ye donc an ye fara ɲɔgɔn kan kɛ bi ka na an ka bureau coordination sigi dɔ la komi a kɛra région ye bi ka dɔ la commune 23 bɛɛ wele commune si ma to kɔ bi sabu an b'a fɛ yɛlɛmaw de ka kɛ n'a fɔra yɛlɛma a tɛ se ka kɛ mɔgɔw yɛrɛ kɔfɛ Banikɔ yɛrɛ bɛ se ka pousser cogo min na ka se ka mɔ nin cogo in na kabi tugu tile fo ka n'a bila sisan na cɛkɔrɔbaw de farala ɲɔgɔn kan ka sira in bɔ bibi na n'an ye jateminɛ k'o la k'a minɛ waati la ka n'a bila sisan na fanga fɛn o fɛn bɛ na an b'a kɔnɔ mais hali bi gɛlɛyaba de b'anw ka yɔrɔw la n'i bɔra yan ka taa Fana ka ban n'o bɔra la sira wɛrɛ tɛ bilen n'i bɔra Fana ka na yan sira da ye boli banna ye n'i bɔra boli banna ka ban sira t'a tɔ la tugun filanan dɔlakaden min bɛ bi min yɛrɛ bɛ se k'a fɔ alhamdulilayi k'a bɛ baara la k'a bɛ fonctionnaire la bi anw fɛ Banikɔ n'i y'a jateminɛ est ce que a bɛ maa mugan bɔ Banikɔ yɛrɛ kɔnɔna na maa kalannen min bɛ a hakɛ t'a la mais ni taliw kɛra i bɛ jɔnni y'a kɔnɔ bon ɲɛmaya tɛ k'i bɛ wari di mɔgɔw ma maa tɛ se ka mɔgɔw sɔn wari la wari tɛ se ka maa bɛɛ sɔrɔ ɲɛmɔgɔya dabɔra i kɛ hami fandanw na mais ni baaraw daminɛna u bɛ n'u nɛgɛ ko a ye tɔ an ka nin nɛmɛ ni kama ye daminɛna u bɛ boli fo denmisɛnw ka dusu ta Banikɔ ya bi anw ka denmisɛn ɲɔlijoli bɛɛ bi a bɛɛ lajɛlen bɛ se ka kɛ ɲɛmɔgɔ ye minnu bɛ ɲɛmɔgɔya ni baaraw la Bamakɔ o ma misa n'olu ye u tɛ se ka ɲɛmɔgɔya sɔrɔ n'u mana yan mais n'an yɛrɛ k'u ta u bɛ tila ka ɲinɛ an kɔ de la région kɔnɔ ni min ye baarako ɲɛ sɔrɔ fana fanga dɔ tɛmɛna n'i to o kɔnɔna na mais i ka baarako donnen don jiri o b'i gwɛ ni a fɔra ko RPM fanga min bɔra yen nɔ sisan an tɛ se ka jigin président la dɛ Ibrahim Boubacar Keita m'a tɔ to Banikɔ yan koyi ni défaut bɔra la an ye minnu ta k'olu k'an ka kuma lase président ma olu de y'a minɛ k'a bila o kun k'u ka duw jɔ n'a ye ka ban mɔgɔw rɔ n'o tɛ Ibrahim Boubacar y'a seko kɛ Banikɔ ye
a y'an ka mɔgɔw ta k'u bila sanfɛ k'u ta ka fɛn sɔrɔ yɔrɔ d'u ma député cɛ 5 de b'anw fɛ yan surtout min yɛrɛ ye RPM yɛrɛ gili ye anw fɛ yan o ye Mamadu Jarasuba ye ale kelen n'a kun y'i kɔfilɛ Baningo la saɲama y'a sɔrɔ an tɛ ta sabu an b'a ta don min ne Jara y'a fɔ a ye a k'a hakili to mɔgɔw rɔ. I bɛ politique kuma la wa walima i bɛ Baningo ɲɛtaa kuma de la. ne bɛ Baningo ɲɛtaa kuma na mɔgɔ dɔw bɛ yen f'a ka dɔn bari ni mɔgɔ nifin a ka fili yɔrɔ n'a t'a dɔn minnu mina na kura ye olu tɛna ɲɔgɔn wɛrɛ fana kɛ olu fana b'a nɔfilɛ. maa caman bɛ yen Baningo kɛrɛnkɛrɛnnena Mali kɔnɔna fan caman fɛ olu bɛ kule ni i da sera ka député min tɔgɔ ma n'o ye Mamadu Jarasuba ye. minnu bɛ kule n'a ye u t'a dɔn Baningo ka de bɛ kule n'a ye n'o tɛ Bamakɔ ka tɛ kule n'a ye ne tɛ siran k'a fɔ n t'a dɔn m'a dɔn kosɛbɛ an bɛ politique kuma bɔ a kɔnɔna na vraiment u m'u kɔfilɛ an ka mara la anw yɛrɛw faso ka bɔ fana ka taa bila mɛnɛ na a sira maɲumatɔ ko don o de ye dusu bɛ anw na bi député tɛ se ka sira dilan nka a dilali fɛɛrɛ bɛ bɔ a bolo député tɛ se ka mɔgɔw sɔn wari la nka député bɛ se ka mɔgɔ denw n'o baara la a bɛ se ka hinɛ jamana la an y'olu de ta ye an m'u ta Bamakɔ ne an wote sera ma y'an bɛ bolila ka na so 1000 minɛ bi 2000 minɛ bi a tɛ se ka maa balongo n'o député yɛrɛ k'i ta kun ye k'i ka wari di mɔgɔw ma ye o wari t'i bolo i ta kun tɛ i ka sanu di mɔgɔw ma nka i ta kun ye ka mɔgɔw kungo k'i kungo ye u donna députéya la fo ka na se u bɔli ma a y'u ye Baningo yɔrɔ jumɛn na k'u wulila u yɛrɛ ma ka commune min sɛgɛrɛ k'an n'a mɛn réunion kɛ k'aw ka gwɛlɛya n'a aw ka hɛrɛ ko fɛn jumɛn b'aw kan dɔla commune 23 ma m'u yala mais wote tɛmɛnen na u ye fa bɛɛ don ɲɔgɔn na u ye nafolo bɔ u ye fɛn bɛɛ kɛ balani fɔlɔ dama taara ya fɛn minɛ bɛɛ y'a ye o yanni ka fɛn kɛ wote don i b'a a daminɛ bi de ne bɛ ka welewele da ye min ye Baningo cɛ n'a muso an ka miiri Baningo ɲɛ t'a la a fɔra sisan ko région u ye quota dɔ di mɔgɔw ma sisan polisiw la mais dɔla quota ka ca mais n'u m'u ɲɛ yɛlɛ k'o fana lajɛ u b'o tereke k'o kɛ wari minɛ yɔrɔ ye maa hakɛ min kan ka ta yan nɔ u bɛ taa wari minɛ dɔw fɛ Bamakɔ yan mɛ k'olu don a kɔnɔ ka wari minɛ o la mɔgɔ 70 ne di mɛ dɔla ma bi min kan ka ta polisiya la n'a taara a cogo la ni Ala y'a kɛ n'u pasera a tɛ fisaya Baningo ma wa région caman m'o la député tɛ se k'a fɔ k'i n'o y'o ye koyi député si tɛ jamana in kan min s'a fɔ k'i n'o a bɛ anw fɛ yan cogo min na a bɛ yɔrɔ caman yɔrɔ kɛra région kura ye u bɛ ka quota dɔ di bɛɛ ma politique yɛrɛ kun ye nin ne ye an ka ɲɔgɔn nɛmɛ ni min ye yɛlɛnna o ka tɔw sama ka yɛlɛ nka kɛkun tɛ bi tile kɔnɔ ni kamaye sera an ka taa wari d'u ma ni kamaye banna dɔrɔn an mago t'u la bilen u tɛ se an fɛ yan u t'an ye. n'i ye Mali bɛɛ lajɛ député minnu tɛmɛna Joyila mara dama kɔnɔ na olu sera ka député 5 bɔ RPM tɔgɔ la u ma kɛ Mali yɔrɔ si ni Baningo tɛ. an bɛ kun bɛ lisi ka yaw n'i y'a ye mɔgɔ 5 sɔrɔ ka wuli n'o ye RPM tɔgɔ la bamananw ko n'i ye janfa dilan cogo o cogo a tɛ taa yɔrɔ jan i bɛ ka fanga yɛrɛ bi sababu ye olu de ye sabu olu ka janfa o de kosɔn n ko i bɛ ka ye ɲuman kɛ anw ye i bɛ ka ye anw nɛmɛ fɔ an kɛra a ma fitiriwale i bɛ ka ye min ɲɛ Baningo k'anw nɛmɛ k'an tɔgɔtɔ ka tila ka député 5 sɔrɔ anw fɛ a bɛɛ RPM conseil RPM député o RPM ale bɛ o mara kelen kɔnɔ fɛn ma ka aw ka sirako t'aw bolo ji tɛ aw bolo aw ka denmisɛnw tɛ baara la aw yɛrɛ t'a dɔn k'a fɔ ko minnu b'aw kunna k'olu ɲinɛna kɔ. i ko sira t'a bolo goudron kura dɔ dalen t'aw fɛ yan. goudron in nacogo ne bɛ dɔ dɔn o la Amadu Tumani Ture a ye san 5 fɔlɔ kɛ Baningo ka bana rɔ san 5 filanan ne Amadu Jara de wulila ni ATD ka na anw ne nana n'a ye Joyila yan a ko Baningo kaw n'a ye ne Amadu ta ni Ala sɔnna ne tɛ n kɔ don a la fiyewu m'a ka sira da ka n'a bila aw fɛ yan o baara a y'o waleya a ko Fanakaw dɔgɔtɔrɔso tɛ aw bolo n tɛ n kɔ don a la fiyewu m'a ka dɔgɔtɔrɔso ko ɲɛnabɔ anw ka Fana dɔgɔtɔrɔso min ATT y'a jɔ a ɲɔgɔn tɛ arrondissement si la Mali bɛɛ Amadu Tumani Ture y'o k'an ye e yɛrɛ bɛ Joyila yan n'a sɔrɔla goudron tɛmɛ bɛ boli banna kan n'a tɛmɛ d'a kan an bɛɛ bɛ yan masigi sira yɛrɛ taali tɛ mobili bɛɛ bɛ se ka taa yan Ala ma bɛɛ da katigɛli marali kama ni e ka mobili ye mobili surumɛ ye i tɛ se ka taa yan ni masigi cɛw san 7 assemblée kɛsu kunna e bɛ ka ye fɛn caman kɛ sabu n'i ye maa lajɛ kojugu a bɛ bila i la ale kɔni ye fɛn bɛɛ sɔrɔ diɲɛ fɛn bɛɛ a kɛra a ye Mamadu Jarasuba wa a t'a ɲɔgɔn sɔrɔ bilen ayi o tɛ k'a ye bilen sabu ale ko k'a ye juru don Baningo ka ninnu na ko ka taama n'a ye n'a ye ka di a b'a bila ji la ka dɔn o tɛ se ka piripiri bi est-ce que juru t'a fɛ ka bɔ Baningo ka ninnu na sa sabu denmisɛnninw bɛ ko kalama bi musow bɛ ko kalama bi kuma anw minnu bɛ yan ni anw tɛ se ka taa ka an faso in na n'an m'an bolo di ɲɔgɔn ma ka wuli k'an jɔ ka maa ɲumanw ɲini Mali kɔnɔ n'o ye hadi ɲangadu n'u ɲɔgɔnnaw ye olu y'u faso dilan olu bɛ se ka maa wɛrɛ faso dilan o de la an wulila ka fara ɲɔgɔn kan ka tugu hadi ɲangadu kɔ a ye baara minnu kɛ Mali kɔnɔ hali Bamakɔ kɔnɔna a ye baara minnu kɛ mɔgɔw ɲɛ b'olu la o a bɛ ka fɛn caman bolo da bon anw yɛrɛw fɛ yan vraiment anw b'a fɛ a k'a kɔfilɛ anw na n'o tɛ sira tɛ Baningo fɛ Baningo yɛrɛ fan si tɛ k'a minɛ n'i bɔra Nzaligila ka ban ka taa Segu sira kelen fɛ yadɔ o ye gouvernement ka y'o bɛɛ kɛ a mɛnna n'o bɔra la ka ban Baningo tɔ sira tɛ yen nka hali bi dɔw ma kunu fɔlɔ olu bɛ tɛgɛrɛ fɔ la hali bi ko Mamadu Jarasuba u t'u kɔfilɛ sa u k'a lajɛ sa wa maa kelenni san joli ko kelen kɔnɔ o ma se ka fɛn ɲa est-ce que o bɛna ɲa bilen wa mɔgɔ tun bɛ sonyɛni kɛ yan so bɛ sonyɛni kɛ ni so minɛ n'a mɛn basi la n'i bɛ RPM n'a mɛn ni généralement y'i minɛ a b'i bila n'a m'i bila a mɛn basi a b'i mite ka bɔ yan a y'o kɛ masigi ne b'o kalama politique kuma tɛ ne b'a fɔ de bari mun na n'i ma ɲɛ i bɛ kuma fɔ dɔrɔn a fɔ i kana siran i kana tanbage
ndi to don akaso ndi jimi akaso ndi aramena adala na ku nena duele ya ni sisate na nena duele ya ali kapu longol metru ni amata fo jona ba fa abisigile to ko mi ebeka wele sisa kebe bu place ro bisira ba ko ebeka nungono chiningile bonon ka be kule gorneru bola ni ju yoroti jeramu wo police wo longol metru kapu mo wo yasuba sago na kundu na duele ya foka ta me ba shida ko na fe jama de ba ko le ma bitoka asigile to don ko president be ka wele an telephone da flo ba ko ebeka be ka wele ubi kule ko ebeka ko akata ba mo sisa ni afu ni mami sigile ka telephone ta ko president be ka wele ko wele ka boti ko roti chempa wesa president ma wele chukula president ka ma wele to ba dana amolu do mali kono ambaloren ka fo ni timbetali ke Amidou Jarala mi parti MPM oluka franyonga ni yasoro mi menu kera joila ka fe ambe dugo de ke fanfan basigi ni lafiya bi na menyeta fo ka nyasi anga maraw mo bina sira sira fe ala kanga jamana kerenena maraw be ka basigi do akono nambura ye ambaloren ka fo amita jamana kokana na umu dambele mumbe bulobi jamana kokana na nkaramɔgɔ an bɛ taga RDC Congo jamana kan i bɔra bana yɛrɛ ko kura RDC Congo jamana kɔnɔ Congo marabagaw y'a jira dɔgɔ furancɛ tɛmɛnen na k'a fɔ k'u bɛna fɛɛrɛ kolo gɛlɛn dɔw sigi sen kan min bɛ se ka Ebola bana in kɛlɛ cogo min na musolaka dɔ Ebola bana in kɛra ale sababu ye Congo jamana kɛnɛya minisiriso bɔra ka fɛɛrɛ kura dɔw ta k'a fɔ k'u bɛna Ebola bana in kɛlɛ pewu ka b'u ka jamana kɔnɔ n'an bɔra yen an bɛ taga Sudan jamana kan diɲɛ tɔnba ONU a ka lasigiden kura min sigira k'a bɛn donatɛmɛ fanga ɲɛmɔgɔw ka bilasirali ma diɲɛ tɔnba kɛlɛcɛ minnu tun bɛ olu ka sarati dafara kabini desanburu kalo tɛmɛnen o kama maa caman bɛ k'u yɛrɛ ɲininka ONU ka nin lasigiden kura in a ka baarakɛta bɛna ɲɛsin ka bɛn politiki ko dɔrɔn de ma wa a bɛna ɲɛsin ka bɛn donatɛmɛ fanga ɲɛmɔgɔw ka bilasirali dɔrɔn de ma wa n'an bɔra yen an bɛ taga Ameriki jamana kan Ameriki jamanakuntigi kura Joe Biden sugandira ka sigi fanga la a ye Donald Trump ka sariya talenw caman bɔrɔtɔ wa a ye sariya kura dɔw fɛnɛ ta ka kɛ ka tungarankew ka gɛnni jɔ tile 100 kɔnɔ ani ka sɛbɛn ɲini ka di tungaranke mɔgɔ 1,000,000 ani kɔ ma n karamɔgɔ ye min sɔrɔ kɔngɔ kunnafoli la ni kun ye o la kumabaw dɔ ye an bɛ dugawu kɛ yarabi ala ka barajɛlen nɔgɔya ka basigi ni lafiya lamɛrikɛnw ka jamanakuntigi kura ko tungarankew kɔni k'a bɛ ka nɔgɔya ta di ka ɲɛsin olu ma o ye kibaru duman ye min bɛ bi ni maa bɛ ka tɛgɛrɛ fo ka ɲɛsin a ma o ko la hakilila min talen b'a fɛ ala k'o hakilila bila sababa minɛ kɔnɔna na